Ne ye Mokhtar Mariko ye, n ye MDH président ye. O ye tɔn min bɛ mɔgɔw ka hakɛw lafasa k'a ɲini k'a d'u ma. Ne y'o président de ye. Magistrat ka grève in a bɛ kɔlɔlɔ se bɛɛ ma Mali kɔnɔ. Droit de l'homme yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ. Parce que droit de l'homme, n'i ko droit de l'homme, o bɛ bɛɛ concerné. Parce que n'i ko droit de l'homme, i bɛ maliyɛn bɛɛ de ko fɔ, i bɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de ko fɔ. Mais magistrat ka grève min filɛ nin ye, a kɛlen don ka jamana yɛrɛ de jɔ. Jamana jɔlen don a tɛ ka bouger. Parce que n'i ko i bɛ papier ɲini tribunal la bi, k'i bɛ t'i ka dossier bila yɔrɔ dɔ la i ka baara sɔrɔ, o ye problème ye. Minnu yɛrɛ fana bɛ kaso la n'u kan ka bɔ, a si tɛ se la ka bɔ. Minnu fana bɛ yen n'u ka dossier u kan ka taa yira tribunal la parce que bin kɛlen don o kan, olu fana se ka dossier déposer kiiri tɛ ka tigɛ. Donc jamana yɛrɛ de jɔlen don. Ni situation ma ɲi jamana ma, a ma ɲi fanga ma. Bon fanga yɛrɛ fana mago bɛ magistraw la. Parce que n'i ko k'i b'i ka fanga sigi, adamadenw k'i bonya, i bɛ tɛmɛ justice de fɛ. Mais ni justice se ka baara kɛ don, o de y'a to n ko a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ bɛɛ kan. A bɛ yɛlɛ faamaw kan, a bɛ yɛlɛ fantanw kan, jamanaden yɛrɛ bɛɛ a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ a bɛɛ kan. I bɔra a kalama bi, i ma bɔ a kalama bi, sini i bɛna bɔ a kalama k'a fɔ ko nin ye gɛlɛyaba de jamana kɔnɔ. Nin ko in kan ka ɲini k'a faamu, k'a kuma fɔ magistraw ni faamaw cɛ, nin kuma in ka ban siɲɛ kelen. An ye jugew lamɛn, u y'u ka hakɛw fɔ, u b'a fɛ ko in ka kɛ cogoya min na, o y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna. Anw yɛrɛ bɛ laɲini de la sisan, an ka se ka faamaw ye, an ka se ka premier ministre ye ou bien président de la république ka taa min u ye min fɔ an ɲɛna, an ka taa o ɲɛf'u ye. Bɛn kun kɛra min kan, munna u ma se ka waliya, u k'o fana ɲɛfɔ an ye. Gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ka fɔ an ye, an k'o partager, an ka segin magistraw ma, an ka taa delili la pour que u ka baara daminɛ. Parce que ni bɛɛ ko ko surafɛn minɛ don, surafɛn minɛ don, o tɛ ko dilan dɛ. Adamadenw mɔgɔ bɛ ka sa, mɔgɔ bɛ ka sa kaso la, mɔgɔw ka hakɛ tɛ ka d'u ma. Parce que ko ninnu ye surafɛn minɛnaw ye, k'u ka hakɛ tɛ d'u ma. An b'o de dabila, an ka tɛmɛ o yɔrɔ ninnu kan ka yɛlɛ sanfɛ dɔɔni, ka jamana ka intérêt lajɛ. Fanga yɛrɛ sinsin bere ye justice de ye. Ni justice jɔra bi, jamana jɔra. Ne kɔni b'a fɛ u ka ɲɔgɔn faamu, faamaw ka dɔ b'u ka ni dusu don u ka dɔ bɔ dusu la, ni fɛn min don u ka dɔ b'o la, ni wariko yɛrɛ de don u ka yɛrɛ jagoya ka dɔ ɲini k'a di magistraw ma pour que ninnu ka se ka taa baara kɛ, adamadenw ka se ka lafiya. Parce que tant que o ma kɛ, lafiya tɛna jamana in kɔnɔ. An tɛ ka lafiya, an bɔra élection kɔlɔlɔ la, n'a fɔra ko ka na nin fɛnɛ fara o kan, ko wɛrɛw fana kana na fara nin kan, a bɛ jamana yɛrɛ paralyser, jamana tɛna se ka bouger, a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ ye. O de y'a to an bɛ nin fan fila bɛ deli, faamaw ka sabali, u k'u bolo da u dusu la, u ka magistraw ka hakɛ lajɛ. Hali n'a bɛ d'u ma dɔɔni dɔɔni, u k'o fɔ. N'a bɛ d'u ma dɔɔni dɔɔni, u k'o fɔ. Ka magistraw fana deli, n'a bɛ d'aw ma dɔɔni dɔɔni, a fana ka sɔn o ma parce que aw yɛrɛ kelen tɛ, jamana ko de don. Aw ye serment prêté k'a bɛna jamana de ka justice appliquer. O fɛn kelen min n'o ye justice ye, Ala y'o ni a y'o partager ani adamadenw de cɛ. O bɛ maa minnu bolo, o fana ni bonya ka kan. Hali ni surafɛn minɛnaw b'u cɛla, o ni bonya ka kan. An ka o ko ninnu to yen, k'a ɲɛsin baara in ma, ka baara in kɛ k'a ban. Ayiwa, ninnu ka se ka t'u ka baara la, faamaw yɛrɛ ka se k'u ka fanga sɔrɔ. Parce que fanga tɛ sɔrɔ ni justice tɛ, an y'o de ɲɛfɔ.